L'Américain jamana in kɔnɔ Grand Guédiawaye la a dabɔra an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn kosɛbɛ Grand Guédiawaye la don dɔgɔdɔbali Grand Guédiawaye bɛ se jango don min dɔgɔdara o kuma bi ye don dɔ ye kosɛbɛ sini wɛrɛ ye don wɛrɛ ye Grand Guédiawaye la kabini waati jan bɛ ka kuma min fɔ n'o ye seliba ye sagafa seli misifa seli ɲamɛfa seli Grand Guédiawaye la a tɔ tora lɛri damadɔ ye bi ye alamisa bi ye juin kalo ale tile 5 sini ye seliba ye sini ye kalo tile 6 ye o kuma kan ka joli bɔn n'o ye saraka ye wa bi yɛrɛ ye donba dɔ ye n'o ye arafa ye Grand Guédiawaye la min ye alisilamɛw ye ala ka mɛn ka fataw kɛ maa minnu ye Grand Guédiawaye la min ye alisilamɛ jɔsen duruna n'o de ye ka taa iji kɛ ka wari to e kun k'i ban ka iji kɛ i ka silamɛya ma dafa maa minnu bɛ magan bi Grand Guédiawaye bɛ yɔrɔ min na sisan e yɛrɛ b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan sabu ala ma ne garisɛgɛ don magan t'a la e y'a kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 fo siɲɛ 4 arafa baara bi u bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan ni waati i b'a sɔrɔ caman bɛ ka kulu in magɛn fɔlɔ kulu in ni maa min bɛ taa ni n'a ko k'a t'a fɛ k'i ka yɛlɛ a to yen a gabakuru ka ca n y'o fana kɔlɔlɔ ye muso 2 k'u k'a to a tɛ fɛn tiɲɛ kɛ iji la ko f'a lege kelen jiginna n'a bolo karilen kelen jiginna n'a sen pɛrɛnnen subhanalayi a ma dabɔ a to ni ma to n'a to na i b'a cɛ o ye tiɲɛ dɛ kosɛbɛ Grand Guédiawaye an m'u ɲɛmada kulu in kan k'a daminɛ kulu in dugumana ka taa bila f'a lege la a gabakuru de ka ca wa a bɛ tɛrɛntɛ de wa a bɛ kɛ cogo di tiɲɛ yɛrɛ la kɔti yɛlɛ da don n'i bɛ surasiya fini ta u bɛ kulu yɛlɛ min yiri la dɛ o ɲɔgɔnna don dɛ na aw yɛlɛnna kulu in sanfɛ mun ni mun de bɛ fɔ yen dɛ ala tɔgɔ dɔrɔn ka zikiri caya a banna i bɛ ala deli hami min b'i la i somaw i sigiɲɔgɔnw i ka jamanaw k'a bɛ minɛ n'aw dun yɛlɛnna kulu in sanfɛ a bɛ miniti joli kɛ walima a bɛ lɛri joli kɛ yen ma o jate e dun e ka taali la e ye miniti joli kɛ ne ma yɛlɛ subhanalayi tiɲɛ na ne mana jɔ ka kulu in filɛ ne ma yɛlɛ n taara jɔ a jukɔrɔ dɔrɔn min fɛ n y'o fɔ ye jatigɛ wa walima ma sen da yɔrɔ de sɔrɔ ka yɛlɛ jɛnya in kɔni ne yɛrɛ jɛn'a kɔ a tɛ foyi cɛ ji la foyi n taara n jɔ fa duguma ka n bolo da la fɛn fɛn n y'a bɛɛ fɔ tabarikala i b'a dɔn a yɛlɛnin dɔw bɛ yen a bɛ kɛ sababu dɔw bɛ jurumu sɔrɔ ko kɛbalikɛ dɔw bɛ yen dɔw b'a fɔ ko fo n'u y'o kɛ a dun kɔnnen don k'a kana kɛ u b'a fɔ k'u b'a kɛ a ka gidiw yɛrɛ b'a fɔ ye ko yɔrɔ in finɛ ye nin ye u b'a kɛ kankɔrɔ sɔsɔ ayiwa kosɛbɛ Grand Guédiawaye la o kuma ka ijidenw bɛɛ lajɛlen fo Grand Guédiawaye la ala taara n'u ɲuman ye ala ka segin n'u ɲuman ye ni k'anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan Grand Guédiawaye ka 4 ni kɔ bɔ Grand Guédiawaye b'a dabɔ fɛn min kama o de ye baraji ye o de ye arijinɛ ye ala kana kunfa to maa si la ala k'a bila u ka minjani na Grand Guédiawaye la ala ka segin n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ala ka bɛɛ ka a baraji minɛ ka di position fɛn fɛn ka di a kɛnɛ yɛrɛ kan position fɛn fɛn diya i bila o position na i ka ala deli kɛ a bɛ minɛ nka i b'a dɔn ne ma fɛn min faamu ni maa taara magan ka taa magan ye ka kira kisi nɛma b'a ye k'o dayɔrɔ ye ka tila ka ni bato baden kɛ ka tila ka segin ka na yan ne bolo i ka baara kan ka bɛn min ma o de ye ala ko ye ka maaw b'o cɛnin kan nka bi an b'o kɔntɛrɛ la bi dɛ e ye min t'a kan a ka ca dɛ e bɛ dɔ fɔ kɛ i bɛ dɔ fɔ an b'a dan fandisa Grand Guédiawaye fo dɔw jigila bɛ tigɛ magan taga la yɔrɔ kɔni o tɛ ko ɲuman ye dɛ n'o tɛ an kɔni jɛlen don an ta sira fɛ a ye ta kɔni kɔsi ko tɛrɛkali bi baara taabolo filɛ Mamadou Camara ale bolo bɛ nɛgɛ la Ahmed ale bolo bɛ YouTube na radio Jɛgɛfɔ officiel la an sɛbɛkɔrɔ labɛnni bɛ hali ni sɛbɛnnikɛlaw ma sɛbɛnniba kɛ bi nka baara in kanu kama a diya n ye kama Grand Guédiawaye an y'an kali hali ni maa kelen de ye sɛbɛnfura kelen bɔ an bɛna baara kɛ ka sabu kɛ mun ye Grand Guédiawaye maaw de ko radio Jɛgɛfɔ ka kunnafoni baara ka d'u ye maaw de b'u sigi k'a lamɛn o ye ka juru de don anw na min ye kunnafoni lamɛnni juru ye anw fana na ko bɛɛ lajɛlen kɛ jango ka kunnafoni di a lamɛnbaaw ma o tuma min ye bi caman ma bɔ nka min bɔra an bɛ tila ka wasa dɔw la kɛnɛ labɛnnen bɛ anw labɛnnen bɛ an bɛ gijigiji Mamutu Kamara
an seginna an donna mais n bɛna min f'i ye susuruku bololangolo k'o ka fisa ni bakɔrɔ ni o marifatigi ye kosɛbɛ sigi bi alamisa an y'an sɔnsɛn ka don o y'a sɔrɔ an ye lakali kunfɔlɔ kɛ filanan an bɛ don ka sɛbɛnfura min b'i bolo ko lakalimaw ye tiɲɛ grand ma fɛn fɔ ni tiɲɛ tɛ joona joona ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau grand maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko DT a y'a yira k'a fɔ an ka taa CMDT la grand hali bi min ye ɲɛmaa kɔrɔ min tun bɛ yen Mahamadu Musafu Jara jarakɛ ko kɛbaa kɔ sɛbɛnnikɛla ko grand ale ka sigili k'a kɛra jigi waro dan ye sabu min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a ye k'a fɔ CMDT Mali ni maa yɔrɔ belebeleba don grand u ye danna ta ni k'a da Mahamadu Musafu Jara kan ni k'a kɛ jama jigi ye ni k'a kɛ ɲɛjugu cɛyɔrɔ ye k'a d'a kan maa caman de bɛ maa minnu bɛ ni bolodenkɔni bɛ ta ka ɲɛsin ma grand u ka sigili la CMDT ko in na a bɛ tila ka kɛ jigi waro ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 11 min ye kalo 10 yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ale ka directeur grand k'a dan'o ma o tuma ko n'i y'a lajɛ munna a danna kalo 10 ma grand ko baaraw kɛcogo ma ɲɛ abada min ye yurugu grand nafolo tununna wari minnu man ka tunu CMDT kɔnɔ o tuma ko de ɲɛmaa in sɔrɔ n'o ye Mahamadu Musafu Jara o tuma o de sababu la jamana ɲɛmaaw ko bila ka suma tere man ye a ye nin wuli ka bɔ yen joona yanni a ka kɛ dagafara ye remplacer sɛbɛnnikɛla ko grand b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mahamadu Musafu Jara ye grand b'a ye k'a fɔ a wulila k'i lajiginna min kɔni ye ka gwɛnmɛ kalo tɛmɛnen tile 7 san 2025 a la a nɔrɔ bilala ni maa min ye o de tɔgɔ ko Kulemeke Dambele wa Kulemeke grand a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ in dɔn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye compagnie malienne du développement des textiles ye n'o ye CMDT ye i ka da la k'a fɔ ale bɛ nafolo mun na don jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ la dɔɔni dɔɔni min ye sɛnɛkɛlaw ye ka taa bila kɔɔri baarakɛlaw la ka taa bila min ye jamana yɛrɛ ka foroba wagandɛ a ko CMDT jɔyɔrɔ ye fɛn min ye ko jɔyɔrɔncinin tɛ maa min bɛ bila o kunna o kan ka kɛ maa ye min ye baara kanu bɛ maa min na a nege bɛ maa min na nka maa min bɛ yen ale nakun ye ka jufada lajɛ ni k'o fa k'a da kɛ tulu ye ni ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye ko CMDT mago t'o tigi la sɛbɛnnikɛla ko grand n'i y'a lajɛ maa min sigira n'o ye Kulemeke Dambele ye ale yɛrɛ ni maa dɔ sigira ɲɔgɔn fɛ n'o ye vérificateur général kura ye i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka décision kɛra don na dugusɛjɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko vérificateur général kura min sigira grand ale bolo ɲɛ fɔlɔ o de ye joona joona CMDT ale directeur kɔrɔ a ye kalo 10 min kɛ baara la ka t'o fiyɛ k'o lajɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o mɔmɔlen k'o lajɛ grand a bɛ komi kibaruya duman tɛ yen nafolo de nɛmunna i b'a fɔ ko didigɛni min ye CMDT ka mobili dɔw tun bɛna bila réforme na grand olu kɔni minɛna k'olu lasigi u nɔ na i ka da la k'a fɔ ko munna ɲɛmaa kɔrɔ a ye nin hakilina ta ne ka CMDT sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nafolo minnu bɛ yen n'a tununna ni majɛ bɛ yen munna nafolo ninnu tununna a kan ka kɛ wa vérificateur général kura grand ko nin ye ale ka baptême de feu ye ale kɔni bɛna bolo lamaga ni baara min ye wa k'a baara yɛrɛ daminɛna ka ban o tuma ko min y'a ka cɛdenw ye u tilala jateminɛ la o tuma k'a tɔ tora min ye don n'a nataw la min ye CMDT ɲɛmaa kɔrɔ in ye ni ka wele bila a ma n'o ye Mahamadu Musafu Jara ye o tuma an ye fɛsɛfɛsɛli ni sɛgɛsɛgɛli k'i nɔfɛ nin ne yera k'a da mun kan kuma filɛ nin ye ɲininkali filɛ wa an mago b'a jaabi lakika la n'a fɔra ka jɔ i la min ye kasobon ye i bɛ taa yen k'i sigiyɔrɔ ye wala i ka wari di wala bɛ kɛ wari di o de bɛ yen bi dɛ kosɛbɛ ni jalaki taara k'i sɛgɛrɛ wari dunko la i b'i ɲɛna ta 2 la k'i ban ka wari di i bɛ taa kaso la n'i ye wari di i hɔrɔnyara pepe kosɛbɛ grand sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ye DT a ko siga kɔni tɛ min na maa kura min bɛ sa n'o ye Kulemeke Dambele ye ale kɔni lasɔmina ka ban sabu maa lasɔmina ye suba ye a ko ale bɛna bila maa min nɔ na jalaki ni wari dunko kuma de bɛ yen min ye Kulemeke na sɔn o jalaki kelen ka ta k'ale sɛgɛrɛ grand ko abada ko a b'a cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko ni gɛlɛya bɛ an ka jamana in kɔnɔ danaya bɛ ta ka da maaw kan maaw b'u kale Ala la k'u kale jamana sariya la maa kɛ ni diinɛ ni ŋaniya ye kalo 1 kalo 2 san 1 san 2 grand i b'a ye k'a fɔ ko maa kelen ko wari dunko kuma b'u nɔfɛ ko hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min jamana kanu bɛ min kalenkan bɛ min wa kalenkan ye fɛn dɔ ye halala ne de tora kalenkan kan a b'i minɛ dɛ
kosɛbɛ i k'i sigi k'i miiri ne bɛ n kale nin kan n bɛ nin kɛ ka ɲa n bɛ n kale nin kan n tɛ sira jɛngɛ e ka tila ka sira jɛngɛ e ye halala ye a b'i minɛ dɛ a b'i minɛ wa an de b'an ɲinɛ o kɔ an de hakili bɛ bɔ o kɔ ka nata k'a ɲɛ jɔ warimugu la fɛn mun t'an ta ye kɔlɔlɔ ma a filɛ nin ye dɛ affaire gɛlɛyara ɲɔkɛnɛdɛgɛ a mini ka di nka koba kɔfɛ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ RDT ale ka sɛbɛnni don Boy Yamate, Namu, ne bɛ na bolo don sisan ne bɛna taa l'indicateur de renouveau ye o sɛbɛnfura kelen don Yafa Bala ko nafolotigi o ni fonisire k'o tɛ kelen ye an bɛ taa maa min fɛ yen sisan anw ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ɲininkali k'o tugura a la i bɛna ye Namu Musa n'an k'a ma Musa Cour suprême olu tun ye ɲininkali d'a kan ayiwa premier ministre a y'o kɛ avril kalo san 2014 ka na bila janvier san 2015 ayiwa u ye ɲininkali gwala min kɛ maa min do a bɛ se jaabi ɲuman na ko avion ko k'a bɛ mun dɔn a la sɔrɔkusiw ka finiko n'a minɛnko o contrat ko k'a bɛ mun dɔn a la a ko a ye n kɔnɔ n bɛna bɛɛ ɲɛfɔ aw ye sisan kuma dira maa min kɛ a ko avion ko kuma min ni o filɛ aw da a jɛlen n bɛna ɲɛfɔ aw ye nin kɔrɔfɔ a conseil des ministres kɔnɔna la ni kuma ma bi tabali k'a ye fiyewu k'a fɔ an ye k'a bɛ kɛ tan ko don kelen a ma kɛ ale Musa Mara nin bɛ fɔ don min o y'a sɔrɔ ale tun ye ministre ye ministre de l'urbanisme ale tun b'o place de la o waati donc conseil des ministres min kɔni kɛra kuma ma bi tabali kan avion ko kuma tɛ sɔrɔ sugu minɛ kɔnɔ a nana tuguni ka na fɔ k'ale yɛrɛ bɛna bɔ nin ko in kalama tuma min ko o de kɛra ale bɛna kɛlɛ ye premier ministre ye yɔrɔ primature ale filɛ an ka ba bolo fɛ n'o joliba bajiba ye a b'o kɛrɛfɛla la ko ayiwa a bɔra kalama avril kalo tile 7 san 2014 contrat ko kuma ye wa maa min y'a fɔ a ye ko bolokɔnɔni jɔn bɛ maa min na bi k'o de y'a fɔ a ye o ye jeni ye manamu Buhari Fili Sisɔgɔ Asimu Kumare ka taa se Ala ka hinɛ Sumaworo Boboyi Mayiga la a ye kɔrɔfɔ sɔrɔ olu fɛ ɲininkali kɛlen Yafa Bala Musa la bɛɛ b'a dɔn Musa jatebɔlaba de don n'an k'a ma ko expert comptable a kɔni y'a yira nin kɔrɔfɔ min kɔni filɛ ale dɔn kisɛ kelen a tɛ a la waati min fo a nalen kɛ premier ministre ye o la sa i bɛna ka na ye avion a sɔngɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a taari jɔ ko fo CFA wari miliyari 21 buwa nin ye wari ye koyi avion kelen ko sɔngɔ miliyari 21 a filɛ dɛ tɛmɛda ka kuma fɛ Musa ko cogo di ko Yafa Bala u ye a ɲini a fɛ maaw bɛ yen n'olu fana bɛ se ka ɲininka o ko tɔ kɔni bɛ aw de bolo aw kirikɛlaw u ye premier ministre dɔ fɔ n'o ye Tatamli ko ɲininkali ka tugu a la a ka wele Madani Ture ministre délégué kun y'o ye ko in bɛ kɛ tuma min k'a ka wele ɲininkali ka tugu a la nka jatebɔlaw kɔni bɛ ka min kɔni fɔ Musa Mara ka kuma ko kuma kelen ne don dɛ ko est-ce que ko Musa ka kuma in tɛ kɛ sababu ye ko in tiɲɛ a ka dɔn ko sabu ko a kiri tɛ ka sira yɛrɛ sɔrɔ halisa mais Musa filɛ ka kuma minnu fɔ k'o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye Yafa Bala ko in a tiɲɛ a n'a nkalon a ka se ka dɔn o la sa kiri kɔni u m'a kɛ kunun sa wa ko tɛmɛ bɛɛ k'a fɛ hali bi sɛbɛnfura ayiwa ko a ko k'u b'a ɲɛɲini ko fo ka taa se waati min ma l'indicateur de renouveau u ka bi sɛbɛn bɔlen don Yafa Bala Grankɛ hali bi bɛ ko min o ma ban l'indépendant maa min ka sɛbɛnni b'a kɔnɔ o de ye Abdoulaye Jara an k'a ma ko blocus continental Grankɛ ko min ye banbagaciw ye i b'a ye k'a fɔ kiri kɛra waati kɛra min kɔni ye Mali sɔrɔsiw ye an bɛ ka npogo kɔnɔ wɔɔrɔ k'o don banbagaciw la sɛbɛnnikɛla Grankɛ i b'a ye k'a fɔ ni ji ma duuru jɛgɛ kumabaw olu ti bɔ ka fiɲɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko Grankɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin waati in ye Grankɛ min kɔni ye dugawu ye ka taa bila kungo kɔnɔ wɔɔrɔw la Grankɛ Ala kɔni kɛn bɛ k'olu balo nɔgɔyaw ye sabu min kɔni ye anw ka kɛlɛkɛcɛw ye an bɛ ka faali mun da Bamajugu kan bɛ yen i b'a fɔ min kɔni ye Grankɛ ye o tɛ min da golo kan dɛ an bɛ k'o de da olu kan bi o ka yirini tɛ min da fini kan an bɛ k'o de da o kan bi sɛbɛnnikɛla ko Grankɛ a malidenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka wuli ni ka kɛ cɛ kelen denw ye Grankɛ k'an ka faso kanu Grankɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ tɔnɔmada maa min b'an kunna bɛ yen n'o ye général d'armée Assimi Goïta
grand ge ni ka k'a fɛ ni ka tila k'a dɛmɛ ko Mali mago b'o de la bi Mali mago tɛ farafarali la Sabalikɛla ko grand ge n'i y'a lajɛ min ye Mali cɛbalenw ye n'o y'an ka sɔrɔsiw ye maa minnu y'u kale Mali jɔnjɔn kan grand ge ko hali n'u ni bɛ to a dafɛ u bɛ baara min na bi k'u bɛ ka kɛ malidenw de ye grand ge b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɛmɛ sabu Banmanju n'o ye jadisiw ye n'o ye terrorisiw ye n'o ye sugu bɛw ye n'o ye nta sidɔnw ye grand ge nin bɛɛ lajɛlen de bɔnnen bɛ Mali kɔnɔ bi wa nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛlɛ ta ka anw sɛgɛrɛ n'u ka danajugu hakilinaw ye grand ge hali n'u ka hakilinaw tɛ kelen Sabalikɛla ko a ko n'i ye kunu araba tile lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ye kundama ni sanayɛlɛ belebeleba sɔrɔ grand ge k'a sabu kɛ mun ye Sabalikɛla ko a ko Mopti ale marabolo kɔnɔna la ka taa bila min ye Douanzan Banmanju de tun bɛ lajɛw la lajɛ minnu tun bɛ ni hakilina jugu de b'u bolodalen b'u bolo grand ge ni ka wuli ka firi kan an ka kɛlɛkɛcɛw kan Sabalikɛla ko a ko min ye dugumamɔgɔw ye olu kɔni wulila ka don cɛ la min ye sanfɛ baarakɛlaw ye olu y'a ko tɔ bɛ kɛ ka ban Sabalikɛla ko a ko kunu araba n'o tun ye juin kalo ale tile 3 ye grand ge ko tare ani min kɔni danna ye o bɛ fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw kun grand ge b'a ye k'a fɔ dagasunɔgɔ banna min kɔni ye hinɛ banna makari banna grand ge min de bɛ sisan maa min bɛ k'e de bɛ ban malidenya ma k'a kɛ Mali jugu ye e de bɛ bila ka taa lahara Sabalikɛla ko a ko min ye Jafarabe Sabalikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Jafarabe grand ge n'o de bɛ Mopti mara bolo kɔnɔ a ko min kɔni Banmanju ye k'u tun bɛ lajɛ dɔ la lajɛ in kɔni kɔnɔ grand ge labɛnnen bɛ nisɔndiyalen bɛ n'u tun tilala lajɛ in na u tun bɛna wuli de Mali armée kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na n'o ye kan dɔ ye ka taa firinkan ye nka min kɔni ye sanfɛ baarakɛlaw ye u y'u to yen min ye marifakisɛ sanjilama ye k'u y'u de fili ka jigin k'a bɛɛ ni diɲɛ fara fɛn fɛn tun bɛ k'u bɛɛ ni diɲɛ fara la Sabalikɛla ko grand ge o ta bannen i b'a ye k'a fɔ hali kunu u ye munumunu salo kelen kɛ min kɔni ye hali bi Banmanju ɲinini ye dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Ɲanga Sandu Sabalikɛla ko o fana bɛ marabolo min na o de ye Douanzan ye wa min y'o Banmanji jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen grand ge k'i b'u dan k'u dan f'i bɛ sɛgɛn olu fana tun sigilen bɛ lajɛ dɔ la n'u tilala lajɛ la n'u ka kalasini u n'u ka marifa jugumanbaw grand ge k'u tun bɛ taa firinkan kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw kan min kɔni ye sanfɛ baarakɛlaw ye n'o y'an ka avion ye u ye marifakisɛ sanjilama u y'a fili ka jigin olu fana kan k'olu bɛɛ ni diɲɛ fara Sabalikɛla ko min kɔni ye wara minnu tun bɛ tu kɔnɔ olu girinna ka bɔ grand ge kana sogodun de daminɛ ko Ala ni ce min kɔni olu dahirimɛ sa fiɲɛtɔ dahirimɛ Sabalikɛla ko grand ge n'i y'o kunu kelen lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ Tesiti o bɛ min kɔni ye les 3 frontières ye Mali Niger ka taa bila Burkina Sabalikɛla ko dugu min bɛ yen n'o ye Menaka ye Sabalikɛla ko a ko Mali kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ n'o ye Kan ye Banmanju dɔw fana faw yɛrɛ la ni kasi k'u ja fana k'u kɛ anw kan n'u b'a dɔn u t'a se fila Sabalikɛla ko u ye ni jagɛlamugu bɔ min a ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye grand ge an ye bugo kɔnɔ wɔɔrɔ sɔri olu la min y'an ka sanfɛ pankuruw ye olu fana wulila ka kɛlɛ kɔni k'o ban yɔrɔnin kelen Sabalikɛla ko bolo taara k'a da maa min kan a ka ca fo k'a dama tɛmɛ olu bɛ ka ɲininka nin waati la mun ni mun de y'u bila nin na jɔn de y'u su ka kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw kan u ka marifa bɛ bɔ min u ka kisɛ bɛ bɔ min u ka nafolo bɛ bɔ min u ka ɲɛmɔgɔw bɛ yɔrɔ jumɛn na grand ge o de ɲininkali bɛ nin waati la ni ji ma duru jɛgɛbaw tɛ minɛ o Sabalikɛla ko a ko n'i ye kunu araba tile lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko maa bɛ nisɔndiya ni Mali kɛlɛkɛcɛw ye k'u ye min kɛ kunu grand ge u ye maa min fa Banmanju ninnu na grand ge k'a tɛ se ka da ka ban kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a jara ale ka sɛbɛnni don namu fana bɛ n tɛgɛ kari ka don yanni ka tɛ du nouveau n'u bɛ ɲɔgɔn na halisa Seydou Jara nin y'a ka sɛbɛn ye an ka kasobonba nin kuma b'o kan ɲɛmaaba minɛ a kana se a tile 15 ma ko fiɲɛbɔda ko o dira a ma n'i ye nin ko ta k'a lajɛ nin ɲɛmaaba in nin jalatigi in minɛli ɲɛma min n'a bɛ kasobon koɲa bɛɛ lajɛlen kunna ala la k'i bɛna ka na ye ko a ko sɛbɛ ko kun do koyi ko kamalen n'o ye ɲɛma in ye maa min don k'a bɛ baara kɛ fo ka taa s'a dan na wa a bɛ baara in dɔn ka tɛmɛ a dɔn yɛrɛ kan i bɛna ye ko a minɛli k'a kun kɛra kumamisɛn camanba den ye kasobo a faamaw u ni ɲɔgɔn cɛ koyi o la sa i bɛna ka na ye ko nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la k'a gɛlɛyara ko hali a kuma lakali ko tun bɛ maaw gaw kama na sigidala mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira ko nin maaba in a minɛli ko fɔ an ka ɲɛmaabaw olu bɛɛ lajɛlen da donna ko la n'i y'a olu da donna
yeli nya de ka dan ka fama wi olu b'a fɛ a ko a kala fɛtɛ k'a jɛya bɛɛ k'i ta sɔrɔ a tuma b'a la min bɛ taa fa min fɛ o ka taa fa fɛ min taa fa o ka taa fɛ i bɛna ye an nana ka na mɛn ko nin ɲɛmaaba in tiɲɛ yɛrɛ la ni kasobo a mara a dɔnni a fɛɛrɛ a baara fo a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn tun bɛ kamalen la yafuma b'a la nka k'o de nana ka na ye a yɛrɛ ye kasobon kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛ maaw kɔnɔ fili kasobon gardiw ka ɲɛmaaba zon ni maa bɛ kaso kɔnɔ min bɛ kulu kɔlɔsi olu ka ɲɛmaaba o de fana tila ka kɛ kasoladen ka taa yɛrɛ sɔrɔ yen subhanalayi ka da mun kan ja maa dɔ minɛlen bɛ kasobon kɔnɔ yen k'a yira ko ale kan ka si de kɛ condamné à mort nka muso ɲɛgɛbɛ dɔ muso cɛɲi dakabana muso o ka doni de barika ka bon kasobo in kɔnɔ wa kuma bɛɛ de a bɛ na wa a tɛna maa wɛrɛ nɔfɛ koyi maa min condamnélen don à mort a bɛ n'o de nɔfɛ ko maaw ko k'a sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli o de barika nana ka na bonya kunnafoni kɔni b'a fɔ cogoya min na nin kokɛbali min kɛra n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ka kasobon a kɔnɔna la ko nin maa minɛlen n'an ko a ma ko condamné à mort tiɲɛ yɛrɛ la ko maaw tun bɛ don ka taa lajɛ sanga ani waati i b'a fɔ k'a kelen bɛ de bi a na kɛ ni maaba kun don koyi o la sa o visite ninnu senfɛ ko kow bɛɛ de nana ka na nɔni o yɔrɔ la condamné à mort ni tiɲɛ yɛrɛ la a kɛrɛfɛsigi a maɲi a dɔnni a maɲi ka taa k'i bɛ taa bɔ a ye o bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la fɛn min bɛ kasobo a sira la ye kɔrɔfɔ nana fɔ ko kiiri u y'a minɛ ta min kɛ yafuma b'a la ka taa se tribunal min n'o bɛ commune sabanan k'o ko fɔ ko olu y'u ka baara kɛ nka k'u tun ko maa min condamnélen don à mort ko k'a bɔ Bamakɔ kasobo in na ko ka taa bila Kulukɔrɔ o kuma fɔ wulikajɔ de dabɔlen filɛ nin ye parquet min bɛ commune sabanan na Bamakɔ district la olu fana ye dossier ta u tɛgɛ la ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli dɛ o de nana ni kamalen minɛli ye ɲɛmaa minɛli ye ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛlen min kɛ o kɛra sababu ye ka ɲɛma ka u yɛrɛ ka kuma ka placer sous mandat de dépôt n'o kɔni kɛra e t'i ka so o man di dɛ a kɔrɔ yɛrɛ de man di mandat de dépôt tiɲɛ yɛrɛ n'a fɔra i ma kɔni kojugu don Ala kana fɔ an si ma yarabi ayiwa bi an nana ka n'a ye générali Abulayi Mayiga a bilala bilali min mana kɛra ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko mandat de dépôt min bɛ di faamaw fɛ ayiwa k'a ɲɛsin maa ɲanginenw ma ko nin y'a kɛcogo ye wa o ɲininkali gɛlɛn olu fana k'o ta k'o ɲɔgɔn tigɛ dɛ nka ayiwa ko nin ko k'u kɔni ye k'a bi sɛgɛsɛgɛ a tiɲɛ k'a bi dɔn général kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi fiɲɛbɔda kɔni o dilen don a ma sɛbɛnfura Seydou Jara ka sɛbɛn de don ka bɔ l'indicateur du nouveau kɔnɔ donc hali bi ne bɛ n tigɛ don l'indépendant maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Siyaka Tarawele ne ye kalanden ye garange a ko esige min ye banbagaci maa 4 ye garange ko bolo taara ka da u kan Bamakɔ sigi kɔnɔ Zirakɔrɔ Megitana sɛbɛnnikɛla ko a ko seliba in ɲɛkɔrɔ garange min ye an ka kin kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen maa minnu kɔni ban bɛ ka sɛbɛ sira ta ni k'u ta kɛ kolankolonкɛw ye olu kɔni tɛ magwan fɛ magwankɛlaw ka sɛbɛ olu ka nafolo ɲininen ye garange k'u bɛ taa marifa jɔ olu la k'u ntaraki sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye malisigi lajɛ bi a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin simindenw ye garange olu de kɔni ban bɛ baara ma ni k'u ja farinya ka marifa ta ka don kin kɔnɔ garange b'a ye k'a fɔ ka ɲɛmacin ka bila sɛbɛkɛlaw la ko an b'an komi an b'an jame sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin commissariat in ye ne ale kɔni ye commissaire principal Sori Ibrahima Tunkara garange i b'a ye k'a fɔ n'o ye Zirakɔrɔ Megitana ale de kɔni ka cɛdenw min kɔni ye plainte ye o de kɔni nana caya ale ka commissariat la kuma bɛɛ dɔ bɛ don Zirakɔrɔ Megitana commissariat la kuma ko min kɔni ye barakɛriw ye u ye n ka moto minɛ barakɛriw donna n ka so barakɛriw ye n ka portefeuille minɛ u ye n ka téléphone minɛ kuma bɛɛ o de kuma bɛɛ Zirakɔrɔ Megitana commissariat kɔnɔ don o don kuma dɔ bɛ yen don o don sɛbɛnnikɛla ko min ye commissaire principal ye n'o ye Sori Ibrahima Tunkara ye ale kɔni y'i sigi k'i miiri sabu polisi ale ka jateminɛ ka bɔ garange min ye a ka BRU ye n'o ye brigade de recherche ye garange ni ka sira d'olu ma ka dugawu k'u ye a ye wuli a ka mɔmɔli kɛ
Sɛbɛnnikɛla ko min ye mɔmɔli ye min ye finitigila ka sɔmi ka jan a y'o baara de kɛ a y'o kalan de kɛ garange b'a ye k'a fɔ u y'u to o jateminɛ la garange min kɔni ye ni maa 3 ye u sinna ka taa tigɛ da u kan ngami maa fɔlɔ u y'a tɔgɔ don bɛrɛ la ko NND u k'a ma ko Alliance Papu san 26 denmisɛnnin Dedani a ka so o bɛ Jalakɔrɔbugu maa filanan o ye demu ye Alliance Papito san 30 ani san 3 o ka so o bɛ Ɲamana maa sabanan u y'o fana tɔgɔ don bɛrɛ la k'o kɛ Ika ye Alliance Apa kamalen tɔgɔ b'a bɛɛ la o si ye san 20 ani san 8 den don o fana ka so o bɛ Jalakɔrɔbugu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni maa 3 minɛlen grand ko bɛ minɛ tuma min na mɛ kalo tile 26 i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye fɛn mun yer'u bolo o de ye bamanan marifa grand ki a n'a kisɛ o de kɔni yera ni simindenw bolo grand ki u y'a yira k'a fɔ jɔntigiya la baara fila t'ulu la diɲɛ kɔnɔ o de ye barakasi ye ni barakasi fɔra ka t'u jɔ maaw ɲɛ ka sin ka maaw ka hakilina taraki ka bɔ yen min ye maaw ye k'u bagabaga walima mugu k'a ci maaw la fɛn minnu b'u bolo k'a minɛ nkalon kan i b'a ye k'a fɔ ninnu ka baara filɛ garanke sɛbɛnnikɛla ko Muma da dɔrɔn ma min ye maa 3 minɛlen kɔfɛ hali bi u y'u ka mɔmɔli kɛ garanke min ye ni maa 3 yɛrɛ ka patron ye i b'a ye k'a fɔ u y'u ka munumunu kɛ k'u ka jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kuma yɛrɛ bɔra ni maa 3 da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ n'i ye olu ye ni barakasi la ko maa dɔ de b'olu kɔfɛ min bɛ kulu ja min ni kulu bila tiɲɛni na o tuma kulu ka patron u y'o fana tɔgɔ dɔ bɛrɛ la ko BK Alliance Jinɛ san 20 ani san 2 wa u bɛɛ ka kɔrɔ n'u ka patron yɛrɛ dɔ ye san 26 dɔ ye san 33 dɔ ye san 28 nka min y'u ka patron yɛrɛ n'o ye Jinɛ ye Jinɛ de ye 22 ans Jinɛ ye patron fɛrɛtigi o de ye patron ye wa o de bɛ Jalakɔrɔbugu fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko ko ninnu kɔni kɛra sababu ye grand que ni ka maa min ka jakarta minɛ i la ka maa min ningɛrɛ karaba ka don maa min ka so kɔnɔ k'i ka minɛnw cɛ k'i minnu na o de ye Zirakɔrɔ Megetana o de ye Tabakɔrɔ ye Yirimajɔ Jalakɔrɔbugu Cɛkɛna grand que k'u ye ji da maa min ɲɛ kɔnɔ ni k'i minnu na ko dan t'a la sɛbɛnnikɛla ko n mɛnna n ka ko la ni n tora la grand que a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ min kɔni Zirakɔrɔ Megetana commissariat ale kɔni ye tigɛ ta ka da u kan grand que ni k'u ta k'u bila mandat de dépôt nin waati la u bolo fila b'u dakɔrɔ nimisa kɔnɔna la mun de ye anw bila ni bamanciya la o tuma min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'a yira k'a fɔ bamanciya wale kin kɔnɔ grand que k'an bɛɛ ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye an ka ko fɔ ninnu mɛnna nin na dɛ wa sigidalamaw tun b'a kalama u somɔgɔw tun b'a kalama bɛɛ y'i manko k'i daminɛ nka sira tɛ nka n'a kɛra kasara ye don min na bɛɛ ka sira don maa o maa i bɛ kin o kin kɔnɔ bandi bɛ kin o kin kɔnɔ bɛɛ b'i ka bandi dɔn maa o maa i bɛ du o du kɔnɔ bandi tiɲɛnikɛla bɛ du min kɔnɔ i b'i ka bandi dɔn nka mun na i t'a ko fɔ a bɛ taa bandiya kɛ ka fɛn mun ɲini ka na n'a ye ka na k'a bɛna dɔ di e ma e b'o minɛ k'o dun k'i sigi o kan n den don n mɔden don n dɔgɔnin don n balimaden don n t'a ko fɔ nka n'a kɛra balankɛ ye don min na aw bɛɛ b'a niyɔrɔ sɔrɔ so n'a bolo fɛn minɛna a bɛ so Mali kɔnɔ bi denmisɛnninw bɛ tiɲɛni na bi n'u ban bɛ sɛbɛn ma bi grand que nin dɔrɔn tɛ dɛ a bɛɛ kin bɛɛ kɔnɔ bi bɛɛ k'a dénoncer n'o tɛ a bɛ gɛlɛya don dɔ dɛ denmisɛnninw ban bɛ baara bɔ ka kɛ fugariya ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Siyaka Tarawele kalanden ale ka sɛbɛnni don halisa ne bɛ n tɛgɛ don l'indicateur du renouveau an ka jamanakuntigi Basimi Goyita namu a bɛ dɔ bɔli min k'a ka sara la k'a kɛ ka an dɛmɛ a y'i ɲɛsin seli ɲɛkɔrɔla in na an ka sɔrɔsiw ma n'o ye ayiwa firiyatɔw sɔrɔsi minnu taɲɛna u denw sɔrɔsi minnu taɲɛna u musow ka ciden a debikɔrɔba tɔ ma a debuncini n'u ko a ma ko junior a b'o de bila ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛna ye nin don ayiwa a ye dafalen de kɛ yɔrɔ Asimi a bɛ ko kɛ a bɛ dafalen a bɛ top la do 400 400 o tɛ 400 ye a y'o o minɛnw de di o kelen kelen bɛɛ lajɛlen o ka di malo bɔrɔ a y'o di tulu bidon a y'o di sagajigi min b'a fɔ ko nbuu o ka bon yɔrɔ saga modèle bɛ yen o ma bon dɛ maa fila b'o dun nbuu o ka bon dɔɔni Asimi a y'o de da nin fɛn kofɔlenw kan k'a di du 400 ma ya kuma b'a la i b'a dɔn nin fɛn in u kɛlen k'a latigɛ a bɛɛ lajɛlen dira an ka sɔrɔsiw ma minnu tora ya kuma b'a la
kɛlɛ kɛnɛ a kanya kuma b'a la o don a dutigi kelen-kelen bɛɛ lajɛlen u bɛɛ ye saki sɔrɔ saki min n'o bɛ kilo 50 malo k'o kofɔ bidon tulu litiri 20 o bɛ o kofɔ ani sagajigi belebele jahiliya sagajigi tɛ dɛ a falen u dar'o kan k'o di olu ma nin ko in bɛ kɛ tuma min ayiwa jamanakuntigi yɛrɛ a ka conseil spécial n y'a f'i ye cogo min a kɛra o ɲɛna o n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen a gibikɔrɔba tɔgɔma a gibo ncini junior ale de ye nin ko bɛɛ lajɛlen tigɛ a ko jamanakuntigi bɛ nin min kɛ k'a t'a kɛ ni nimisa ye koyi ko a b'a kɛ de ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko a kan k'a kɛ ɲuman kan ka kɛ buna hadamadenw ye surtout ko minnu n'u somaw ntanyana o la sa o kuma bilalen kɔfɛ seli ɲɛ in na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maa ninnu ko ni a ka kan a k'i bɛ ka kɔrɔfɔ bɔlen kɔfɛ sa directeur de service social des armées colonel major Breman Samake ale fana ye kuma ta k'u ka miniti kelen ta si bila kɛ maa minnu ntanyana yana ale k'a ka baara daminɛ jama bɛɛ sina ka sɔn o ma u sɔnn'o ma min kɛ alala ko ka foli kɛ jamanakuntigi a bɛ ka nin waleya min ta k'o ka ɲɛsin surasi minnu ntanyana olu somaw la k'u ka foli bɛɛ général ye Asimi Goïta k'u b'a fo ko ka dugawu k'a ye o la ko an ka faamaw olu tɔgɔ la o bɔlen kɔfɛ musow tɔgɔ la min y'olu ka kuma ta a Gaïssatou Maïga ni ɲɛji tɛ ɲini ka bɔ a ɲɛ la a nisɔndiya kojugu k'olu min ye sɔrɔsi sabatɔ musow ye k'u bɛ sɔrɔsiw fo ko ka Asimi fo ko ka segin ko k'a fo wa k'ale cɛ ntanyana ale n'a ɲɔgɔnna joli bɛ yen ko sɔrɔsiw k'u m'u kɔ don olu la k'u bɛ sɔrɔsi ninnu fo ko ka dugawu k'u ye ko nka dugawu belebele k'u b'a ɲɛsin jamanakuntigi la Asimi ko a hakili ka ɲi Asimi Goïta kɔni ko ka foli belebele ko ala sa ayiwa nin kɔrɔfɔ an y'o de fɔ l'éducateur de nouveau Isa Jakite a ka sɛbɛnnikɛ nɔ don garankɛ maa ni ɲumanya bɛ wele ɲumanya tɛ karaba jamanakuntigi filɛ ka ɲumanya min kɛ a n'a welela wa garankɛ a n'a ka kan sabu min ye saga ta k'a di maa min den tora kɛlɛ daga la garankɛ i b'a ye k'a fɔ sagajigi kantigɛ waati mana se o ye miiri don ye o ye tasi don ye o tuma furumuso b'i sigi ni ne cɛ tun bɛ yan sisan b'a sɔrɔ a ye laya san ne ni n denw ye ni ne cɛ tun bɛ yan o kɔrɔ ko cɛ tɛ yen cɛ tɛ yen a taara min garankɛ jamana de kama jamana kumaboli kama cɛ fatura o tuma n'o cɛ fatura jamana min ye o jamanakuntigi n'o de ko a ye hɔn a k'aw ɲɛji cɛ jigiya banna o kuma jigiya banna o kuma bɛ jamanakuntigi fo hali bi ko ala ka dɔ fara a ka ɲumanya kan n'o tɛ a b'a dusukun na ka ban ala ka dɔ fara maa minnu sigilen bɛ yen sabu jamana ka bon kosɛbɛ minnu m'a ka ɲumanya sɔrɔ fɔlɔ hali bi ala ka hakili jigin olu la ala ka dɔ fara a ka se kan ala ka fanga d'a ma an ka Asimi dɛmɛ dɛ an ka dɛmɛ Mali bɛ niveau mun na bi garankɛ Mali bɛ niveau mun na bi an ka jamanakuntigi dɛmɛ an ka bɔ nin tɔɔrɔjugu in kɔnɔ a bɛ ka sɛgɛn ni ɲɛgɛn min kɛ a bɛ ka kɛ jamanadenw de ye yaasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ garankɛ o tuma an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na sabu kunnafoni tɔ bɛɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛra an ye lemuruba min ka jisuma min ka ayiwa dibisogo an y'o fana dun tila kɛr'o la i kelen y'o ɲimi dɛ i ma fɛn fɔ y'o la dɛ e kɔni e taalen an ye an ka den gɛrɛ yɛrɛ la a suma bɛ minɛ kosɛbɛ sisan an bɛ pilasi d'i ma i ka sɛbɛnfura ta garankɛ ma foyi fɔ ni cɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don joona la lumière maa min ye sɛbɛnni kɛ garankɛ o ye la rédaction bɛɛ lajɛlen jɛra ne ka min sɛbɛn sɛbɛnnikɛla ko kuma bɛ min kan o de ye seliba ye n'o ye sagafa seli ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ɲinan san ta in lajɛ garankɛ kuma dɔ bɛ fɔ malidenw fɛ o de ye waati bɛɛ lajɛlen salon ka nɔgɔn ni ɲinan ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma kelen bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko salon ka nɔgɔn ni ɲinan ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ni seli ko fɔra garankɛ o bɛ ɲagaɲaga ko fɔ nka min ye seliba la fɛn girima ye maaw bɛ girin min kan o de ye saga ye n'o ye lahiya ye senama 4 sɛbɛnnikɛla ko garankɛ n'i ye sagaw lajɛ ɲinan ko n tɛ san sɔngɔ danbu kan sabu ka da kan min kɔni ye saga ye min bɛ maa ɲɛfa dɔɔni k'a daminɛ 25,000 ka yɛlɛ sanfɛ a ko n'i y'an ka sɔrɔw lajɛ o tuma ko tuga tɛ ko la garankɛ min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu kɔni ye sariya dɔ ta ɲinan sariya min kɔni n'a ye maa caman dabali ban ka da la k'a fɔ ko n'i ye ko in lajɛ k'a ma kɛ kun fɛ o tuma ko kun de b'a la
sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamakɔ mara a ɲɛma ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ min b'a to sagaw kana folo kari kɔnɔ i n'a fɔ laadala kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na i mana bɔ balontan kɛnɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ taa sagaw sɔrɔ yen min ye bɔlɔnkɔnɔnaw la i bɛ taa sagaw sɔrɔ yen garanke walima min ye saganin kelen saganin fila i b'o juru ye dɔ bolo k'o dɛbɛ aw ma saga san min ye gouverneur ye a ko ɲinan san n'a ye saganin kelen saganin fila juru ye maa ma bolo aw ma saga san u bɛ saga in daraki k'a minɛ e la ka taa di warabaw ma waraba filaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ntolantikɛlaw ye garanke ne ka taa sagaw bila ka sɔrɔ i ma yamaruya ni maa y'a k'i ka saga min daraki la o tuma ka taa n'a ye a kan ka bila yɔrɔ min na min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye a ko kangari mun dara ko kangari minɛna ko ye sabu kɔrɔlen ko sagaw tun bɛ yɔrɔ la ɲina ko saga tɛ yen ko dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ k'i b'a fɔ k'an tɛ seliba kɔnɔ sabu bolon furancɛ bɛɛ tun kɛn bɛ saga feere yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko garanke k'u y'a kɛ ka da kun jumɛn na i b'a ye k'a fɔ ni seli banna sagaw min ye saga nɔgɔ ka taa bila ɲamaɲama minnu bɛ yen o tuma ko de bɛna kɛ nɔgɔ ye ka se ka yɔrɔ kolokolo garanke min ye k'u suma bɔ ni ka tila k'o kɛ banakisɛ marayɔrɔ ye o tuma min kɔni y'an ka bɛɛdaw ye ni ka se k'olu kɛ bana sɔrɔ yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko k'a ma dabɔ juguya kama a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama a dabɔra min ye dugu bɛ se ka sanuya jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka sanuya sɔrɔ ka tila ka kɛnɛya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kangari mun dara min y'an ka lakanabaw ye dugu maa jɛ kaba a ye munumunu salo bolo la sɛbɛnfura mun bɛ aw bolo o de ye k'a yira k'a fɔ yɔrɔ minnu kɔni man ka kɛ saga feere yɔrɔ ye n'a ye saga y'a kɔnɔ a y'a minɛ o tuma sariya ye aw yamaruya wa kulu b'o baara la dɛ sɛbɛnnikɛla ko garanke kangari kɔni k'a minɛ i b'a fɔ ko kilisi i ka da la k'a fɔ min ye saga feere yɔrɔ ye ko bolokɔni bɛ da la ɲinan san kɔnɔna la nka min kɔni ye jateminɛ min kɛra o de ye ko maaw de ma bɔ i b'a fɔ ko kɔrɔlen sabu n'i y'a mɛn i bɛ bɔ ka taa na san nasɔngɔ de b'i bolo n'i y'a mɛn i bɛ bɔ ka taa saga san sagasɔngɔ b'i bolo dɛ denmisɛnninw ka kuma na ko bulɔfu tɛ gɛrɛ kɛ dɛ e tɛ se kɛlɛ la e tɛ se marifa ci la marifa t'e bolo e tɛ kɛlɛkɛcɛ ye e bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la cogo di e bɛ taa mun kɛ yen o tuma sagasɔngɔ t'e kun jigiya t'e la e bɛ taa garabali la cogo di ka taa lajɛ sɛbɛnnikɛla ko garanke min ye ɲinan san ye o tuma k'i ka da la k'a fɔ ko san bɛɛ n'a kɔnɔ ko don ɲinan san kɔni k'a kɛra gɛrɛntɛ yɛrɛ san ye a kɛra gɛlɛya san ye o tuma min kɔni ye dutigiw ye ko maa caman kɔni sigilen bɛ min kɔni ye miiri la maa caman sigilen bɛ jateminɛ la hali bi ko sabu ko maa tɛ ala bɔ fan dɔn sabu ni tigɛko ji ma bɔn ɲɛjugu jigila tɛ tigɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ la rédaction ka jɛ k'a sɛbɛn i tɛgɛ don n ye n tɛgɛ don éducateur du renouveau namu incité a ka tɛgɛ nɔ di a ko cogo di ko seliba ko a bɛ ka kɛ couvre-feu kɔnɔ Segu ani Tombouctou wa nka kuma k'a kɛ mɛn fanfɛla ko ye dɛ dɔw kɛ mɛn k'a kuma mɛn dɔw tɛ k'a mɛn a tɛ ka k'olu sago ye i bɛna ye sa Segu gouverneur min bɛ yen k'a ko araba tɛmɛnen o tɛna kɛ kunun ye couvre-feu ko tile 30 ko wa ko segin bɛ se ka k'a lakuraya k'a bɛ daminɛ sufɛ 21h waati ka taa bila sɔgɔmada 6h du matin sɛbɛnfura o ye min fɔ wa heure min kofɔlen filɛ 21h à 6h du matin maa ka yaalaba dabila kɛnɛ ma bolifɛnw kana bɔ bɛɛ ka to i sigiyɔrɔ la bolifɛn minnu bɛ se ka ye kɛnɛ kɔnɔ faamaw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye olu ka zɔlen da bɛ se ka kɛ n'u ka mɔbili ye ambulance n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso mɔbiliw ko fɔ ayiwa o k'a sɔrɔ sɛbɛnfura dilen de ma min bɛ yamaruya k'i ka bɔ ni mɔbili ye ko n'o tɛ n'i sɔrɔla la a ti bɛn dɛ a ti bɛn dun bɛ fɔ ko min na o ye kagarabu ye o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ dɛ o la sa k'a bɔ ten k'i yaala yaala i yɛrɛ ma bɔlɔn fɛ couvre-feu dun kuma fɔra k'a kana kɛ k'a kana faamaw kankɔrɔbɔ o la sa Tombouctou kaw olu fana y'u ka sariya ta ko kabini ayiwa 2023 o couvre-feu kelen bɛ olu bolo 21h 6h du matin ko décision taara yafama b'a la ayiwa juin kalo tile 2 tɛmɛnen an kɔrɔ ko attaque min n'o kɛra ka ɲɛsin u ka sɔrɔsi kan ani aéroport ko o ɲɛsiranya de kama a dɔwɛrɛ kana kɛ ko de kama k'u bɛ nin baara k'a kɛ yafama b'a la attaque kɛra Tombouctou ayiwa jɛrɛjɛkulu fɛ minnu bɛ djihadiste ninnu ko fɔ bingannikɛla ŋana ninnu terroriste ko don k'u b'u ɲɛsin an ka sɔrɔsikanw de ma surtout Bolukesi u bɛ Douentza fɛ ka taa se yɔrɔ ma yɔrɔ min n'o bɛ Segu yanfan fana fɛ n'o y'an ka dugu cɛmancɛ yanfaw ye
i bɛna ka na ye o bingani o de caya juguw fɛ ko i ka kɔn folo ma ko ka fisa a k'i kan minɛ k'u y'o kama k'u ye fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye kanan tɔ a bɛ se ka sabati yɔrɔ min dugu kɔnɔ a n'a kɔ kan Segu ayiwa ko nin kuma in ko a kɛ mɛ fila ye dɛ fan dɔ bɛ yen kuma in bɛ n'olu ma ko f'olu wa ka tɛgɛrɛ fɔ ko nin y'olu lakananen ye fan dɔ bɛ yen olu ko nin kuma in k'a fɔ waati tɛ k'u k'a to seli ka tɛmɛ ni seli tɛmɛna ko bɛɛ bɛ jɛ ko k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que ka sɛbɛn de ye nin sɛbɛn min n'a bɔra ni ka teli bɔ kɔnɔ garankɛ sɛba ti fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ o tuma jamana ɲɛmɔgɔ mana fɛn fɛn fɔ an ye garankɛ tiɲɛ yɛrɛ la an k'a minɛ n'an bolo fila ye olu ɲɛ bɛ min na olu bɛ ka min kɛ olu bɛ min dɔn o ni anw ta tɛ kelen ye o ni anw bɛ min dɔn o tɛ kelen ye o ni anw ɲɛ bɛ min na o tɛ kelen ye an ka daw la an ka tugu nɔfɛ u t'an bila juguman na u tɛ degun ta k'an sɛgɛrɛ an ka lafiya an ka bɔda ɲuman garankɛ u bɛ fɔ k'o di d'a ma waati bɛɛ ni ko bolodara garankɛ an kana muruti an ka sɔn u ka fɔta ma o tuma kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ garankɛ fɛn duman banbali o ja tɛ dɔn kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa n'o de bɛnna juin kalo tile 5 nin bɛ dan sigi o la garankɛ min ye waleɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o tuma yanni an m'an da don foliw la bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen sanbɛ ko bɛɛ ni timinadiya jɛgɛfɔ bɛ kundama min na bi baarakɛlaw de sɔnna baarakɛlaw de jɛnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka se ka nin jaabi di hali bi ko bɛɛ lajɛlen k'i timinadiya i ka kɛta la garankɛ an bɛ bi ta bila yan o tuma min ye Mamutu ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kabini 5 heures du matin ale de bolo bɛ nɛgɛ la sɔnni Mamutu bɛna jɔyɔrɔ labila Jibi ye min ye Amidu Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye technicien ka ɲɛmaaba garankɛ ka dɔ bɔ yan fɛ ka dɔ tugu yan fɛ ka dɔ turu yan fɛ technicien bɛ baara min na baara Jibi tɛ n'i y'a mɛn i ka kumakan ka di garankɛ n'i y'a mɛn i bɛ se kuma la technicien de b'i kumakan nabɔ o tuma min ye technicien ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye radio fo officiel ye YouTube ka ja duman sɔrɔ ani sɔn duman o bɛɛ lajɛlen dɛngana bɛ Amidu bolo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn e ni ne anw de y'an wakili don ɲɔgɔn na bi o tuma ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ kunnafoni sanuman na sini juma o ye seliba ye o tɛ baara sinikɛnɛ maa dɔw bɛ baara kɛ o fana tɛ baara o tuma kari o ye kɔrɔlen ko ye nka lɛnni o bɛ baara maa caman sigilen bɛ k'o makɔnɔ k'u bɛn'o chômer o tɛ chômer o da bɛ tulo kan lɛnni bɛ baara o tuma garankɛ ni seli tɛmɛna o fana don wɛrɛ ye an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kɛtɔ bɛ kan sɔli maaw bɛ taa misiri la ko 8 heures o fɔ dɛ 8 heures ko seli 8 heures au conseil islamique ale y'o jaabi di selikɛnɛ k'o bɛ sigi 8 heures Elhaji Grand Kejo la ale ye kunnafoni sanuma di a kɛtɔ b'o kan sɔli ala ma